Ouais, allô? Ça va? Kan jumɛn min? Ah, a bɛ cogo di? Non, e yɛrɛ b'a kalama sa, ɲan réseau man ɲi bon fana an kun bɛ seliko plan de la quoi, est ce que i y'a faamu? Non, kow cayalenba don an bolo sisan quoi. Bon fana telefɔni fana kun bɛ dilan yɔrɔ de la quoi. iPhone iPhone mɔgɔ ka marque laban dɔ de tun bɛ n bolo quoi, o tiɲɛna quoi, i m'a ye wa? Bon dilanna yɛrɛ ala ma seli semaine yɛrɛ kɔnɔna na quoi, est ce que i y'a faamu? Kara kara cogo di? Ouais, Moussa ba, ça va? Ça va. Kan jumɛn min? An ye waati. A bɛɛ ka ɲi. Dɔɔni. Cɛ a kɛra fama ye dɛ. Ee, cɛ a kɛra o ye. Ɔ nin mun nin y'a mun san suguya fana. Ee cɛ a bɛ kɛ cogo di? Ɔ. Ne sɔli feere de la n ka cɛ. Sɔli feere yɛrɛ. Ah. Ah ok. Ala k'a ko kɛ ɲɛtaa dugu ma. Kara o tuma sigili t'a la. Non sigili b'a la dɛrɛ. Ah ah cɛ. Ni fana ma to n ka cɛ ne bɛ taa dɛ. E non kana taa Musa Ah, ba. cɛ, sinon an dusu ka bon ma dɛ. Non Musa ba i sigi. Ɔ na n ka sigi. E k'i sigi. An ka kuma i ka faloko in. O kɔni a kuma ca. Ee n ka cɛ a kuma ca nin. Ah ok. Kara Ouais. n ka cɛ ne ka taari naani ne kun bɛ yen. Fɔli kelen kelen de kun b'a bɛɛ la. Ahan. N taar'u bɛɛ cɛ ka na sisan. Munna? Ee n ka cɛ den dɔ bɔlen don Bamakɔ sa i t'o kalama de. Den jumɛn? Ee hɛ olu kɔni. Cɛ Musa ba o bɛ kɛ i b'o dogona fana. Ee ayi n ka cɛ. Ne N ka ka se ka cɛ. siri dɔ ɲini ka bila o ɲɛ. Ee ne ka cɛ de ye sa i m'a ye n kun ta fɛn ne ka taari naani na foro kelen fɔlɔ kelen kelen de kun b'a bɛɛ de la. Ah. N ka cɛ n taar'u bɛɛ nɔfɛ ka na. Bon, M'a ye. den nin kama quoi. Awɔ denni kama nin ye fo ka taa n'o ma taa n ka cɛ ne fana ti don foro kɔnɔ dɛ. Non, o kelen ni kosɔn ne yɛrɛ ne fana bɛna taa ba faga bitigi da la han. Ah. Ka taa asura yɔrɔ i mɛ ne ko mɛn fɔlɔ ko kara. Ah non. N bɛna taa asura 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 kɛsuni ɲini ka na quoi, ka na bila n kɔrɔ. Aw fo b'a Nin ti. semaine bɛɛ ne ka te da tɛ jigin quoi. Ahan. E ti k'a faamu. Ah o tuma. An bɛ ɲɔgɔn Denni bolo. ko ye. A ti ja. A ti ja dɛ. Ɔn. Ngalamajan in dɛ. An b'a woloma ye. Ah. An la. Ah. O tuma fa de b'e la. Han? E sigi e sigi ɲɛ kelen mun na fa de b'e la. Han? Walima ne ye jɛgɛ wɛrɛ de k'e bɛna ne minɛ. Han? Non Musa ba e yɛrɛ de dusu ka bon. A dusubakɔ t'o la sa. E m'a ye cɛ bɛna cɛ bɛna joli mɔnigi. Non dabila sa Ah? cɛ Musa ba e yɛrɛ de dusu ka bon quoi. Ouais Bozo ça va? Kan jumɛn ça va. bɛ? Cɛ ka n'i ta Musa ba ninnu fɛ sa olu ka ko ka ca. Kara. Bosokɛ de bɛ ka dawula kama sa. Ka dabila kɔnɔ cogo di? A kɔni bɛ ka dawula kama. N ka cɛ e fana b'a dɔn sumaya dalen na sisan n ka cɛ. E yɛrɛ filɛ sumaya mun dalen filɛ sisan n ka cɛ. A fana bolo ko ne ye manɔgɔ a ko bɛna ne minɛ sisan. Ne de kun ma ci sisan sisan o. Ah Musa ba o fana bɛ kɛ. Aa a kɔni bɛ kɛ o. Ɔ n ka cɛ a mana kɛ cogo cogo a ye bozo ye n ka cɛ kana nin kuma suguya Ayi ninnu fɔ sa. n ka cɛ n ko bosokɛ don e t'a la. Aw nin dabila sa. Cɛ Musa ba yɛrɛ de dusu ka bon. Nin tɛ t'a la. Musaba fana yɛrɛ de dusu ka bon wa sinon ne m'a lawuli kama. Voilà. Ouais bozokɛ i sigi i sigi i sigi i sigi. Kana Musa ba ka ko ninnu bɛɛ. Cɛ kara a y'an dusu de bɔ kɔ. I m'a ye. Dusu bɔ i Ni n'a fɔ fɔlɔ cogo di? ni bɛ n teri sisan n ka cɛ n bɛ fɔlɔ n bɛ fɔlɔ da. Non kana falo da fɛ. E dusu ka bon. Ɔ sisan an k'o bɛɛ dabila. An fana ka don so dɔ lamɛn. O kana misiki lamɛn t'a la bi quoi. Ya misiki lamɛn wa. An ka don so dɔ lamɛn a bɛ se ka kɛ kunnafoni dɔ bɛ na ko an k'an sigilen bɛ yan. Ɔ nɛgɛ n ka iPhone mɔgɔw ka marque laban in bɔ n ka cɛ an k'olu ka fɛn in jateminɛ. Ayiwa assalamu alaikum Ngalamajankɔrɔkaw ɲɔnɔ arajo kayira mankan don ko nin ye kunnafoni ye k'a da Ngalamajankɔrɔkaw tulo kan ni Morojankura Ko k'a fɔ a ye ko Salifu Buwarɛ ka so kɔfɛla la ko sanu yera yen nɔ, ko k'a fɔ dugu cɛmisɛnw ye bɛɛ ka wuli ka taa sanu in lajɛ. Na mɔgɔ min sera k'a sɔrɔ, aa o garisɛgɛ ye fara ci dɛ. Comme est-ce que ne ye mun mɛn bi arajo in na, est-ce que a y'a mɛn ka ɲɛ? Han? Ee, sanuko kuma de b'u da dɛ. Ee, n ka cɛ, e fana ka bo sa, n ka cɛ, bosa ka mɔgɔ sanuko la. Han? Ko tɔ selen filɛ mun ma sisan, ne bɛ taa solution dɔ bɛ ne kɔnɔ, ne bɛ t'o ɲɛɲini. A ka dɔn kɔnɔ, ne bɛ taa kɔnɔ. A falo dun. Ee, cɛ, a y'olu tɔ to. N k'o tɔ ta. A bozokɛ bila la dɔrɔn. I bila la, an ka ɲɔgɔn faamu. An ka ko in tɔ ɲɛnabɔ. Sinon a ma faamu fɔlɔ dɛ. Ne sigi b'a dɔn. Musaba taalen filɛ, ne sigi ne yɛrɛ tɛ wuli ka taa ko in. N taa n ka ko dɔ ci dɔ ɲɛɲini don, n taa n'a ka falo dɛ, n b'o bila a ɲɛ quoi. Awɔ. Est-ce que i y'a faamu? N bɛ taa min na quoi. N bɛ tɔ ninnu gardien quoi, ciw ka ca n bolo quoi. Aa cɛ, Musaba ni Kara yɛrɛ ka nin ko in ka se ka bali ka falo ta ka taga ɲɔgɔn kɔ ten tɔ, ne yɛrɛ ma nin faamu yɛrɛ. A ka ɲi sa, yiri dɔ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ, ne yɛrɛ bɛ tugu u kɔ, falo 2 bɛ yan ka ban déjà. Han, n t'a kalama, ne bɛ ka kungo ninnu ka taa kan, ne bɛna taa sanuko in na sisan sisan. Ni sanu sɔrɔ o la, ɛɛ, n ka cɛ, bɔn wagati ni o y'o sɔrɔlen. Non, nin sanuko in bɛ ka ne kamana kɔni. Bon, bozokɛ, non, ye ye bozokɛ kɛ yuguro de ye quoi. I m'a ye, parce que an bɛna sanuko in fɔ bozokɛ kɔ quoi. I m'a faamu? Non, Musaba yɛrɛ ka ko in yɛrɛ de quoi. Mais n bɛ ka siga siga Musaba ta fan de la. Mais na ɲɛ teliya ka taa ko in tɔ la. Aa cɛ, Kara ni Musaba nin ko in, ne tɛ ka da nin na san fɛn ka wuli ɲɔgɔn kɔ tan nɔ. A mana kɛ cogo min na, ne yɛrɛ bɛ taa ɲɛɲini kɔni. Aa, ne ka jinɛ dɔ ye ɲan fɔ ne ye. I kunna jinɛ mana yɔrɔ mun f'i ye, sanu bɛ sɔn ka sɔrɔ yɛrɛ. Nka cɛ, fɛn fana ma n'a la da wɛrɛ tigɛ yɔrɔ wɛrɛ tugun. Ni den ne ta, n ko nin Musaba ye. Ayi, a tɛ. Non, a ka ɲi, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. I Musaba. E cɛ Kara, e nana mun kɛ yan? E nana mun kɛ yan? Ne na n bɛ ka fɛn mun ɲini dɛ, ne yɛrɛ na m'o fɛn ɲini. Ayi, ne ka fɛn dɔ de bunna, ne bɛ o de ɲini. Cɛ, n ka cɛ, n t'i ka ɲɛko yaala dɛ. Mun ɲɛngoya, i bɛ ka fɛn mun ɲini dugu in kɔnɔ, an bɛɛ b'a kalama. Ɔ, bɔn i sigi, bɔn i sigi yan. Sigi, sigi ɲɛfɛ, an k'a ɲini. Ɔ. Kara, a se, a se, a se, wala wala bɛ na se. Musaba, e ma fɛn ye fɔlɔ. Ee cɛ Kara, e fana bolo ko mun dɔw tɛ koyi. Ne ko dɔn, n ka cɛ, e bɛna sɔrɔ ne taara so koyi. I b'a ɲini de, an ka taa. Ayiwa, i teliya, i teliya, i teliya, an ka sɛbɛn n'an ka taa. I b'a dɔn min bɛ yan Musaba? Kara. I n'a bɛ fɛn mun ɲinini kama han? Ne natɔ yan nɔ, ne sugora n'a yɛrɛ quoi. Komi dɛngɛ da min na k'a bɛ yan de quoi. N'an sugora ni fɛn min ye, o bɛ kɛ dɛ. Awɔ. Aa Kara, ne yɛrɛ ka jinɛw ɲa ne yira n na dɛ Kara. Ko ne bɛ ka fɛn mun ɲini k'o de bɛ sɔrɔ yan. K'an ka dɛgɛ sen ka ca fo cɛyɔrɔ 3 wala cɛyɔrɔ 4. Bon n'o kɛra sisan an bɛ taa dalen sɔrɔ yen. Mais i b'a dɔn mun bɛ yan? I nana k'an to cogo min na dɛ. An fana nana bosokɛ to ten de. Awɔ. Ee cɛ bosokɛ kɔni cɛ bosokɛ bɛ jɛgɛminɛ de dɔn sa. O kɔni o ka foyi tɛ sanuko la. N'i ko ten. Bosokɛ tɛ foyi dɔn sanuko la. Ale kɔni ale bɛ jɛgɛ dɔrɔn de minɛ. I m'a ye. An ka dɛgɛ sen n'an sera ka cɛyɔrɔ 3 sɔrɔ wala cɛyɔrɔ 4. Wala an bɛ taa dalen sɔrɔ yen. Ne ka jinɛ kɔni ne ka jinɛ tɛ nkalon tigɛ dɛ kara. Olu y'a fɔ de. Olu mana yɔrɔ min fɔ kɔni a tɛ wuli fiyewu fiyewu. Ne fana ne mana taama ka sogo fɛn fɛn la o bɛ kɛ. E Musa, i b'a dɔn mun bɛ yan? Ee cɛ ne y'a f'i ɲɛna ko ne taamana ko ko la sigana foyi t'o la ko kelen o bɛ kɛ. O bɛ kɛ? O bɛ kɛ. Kara ne yɛrɛ kɔni. Cɛ kara ne ka jinɛ tɛ nkalon tigɛ dɛ kara. Olu kɔni ne kɔni dalen mana sogo fɛn fɛn na kɔni k'o kelen kɔni bɛ kɛ kɔni. Walayi kɛra sigi o bɛ kɛ. Non i b'a dɔn mun bɛ yen fana. Ee cɛ bozo ninnu kɔni olu bagosi de dɔn. Ee bosokɛ ninnu olu bɛ ji dɔ olu bɛ ji de dɔn sa ji mɔnɔkɔba minɛn ni salo minɛnw. Olu bɛ dɔrɔn de dɔn bon an filɛ an bɛ kɔmugu de dɔn. Non an ka kɔmugu don. Walayi. An ka kɔmugu don. Yɔrɔ. Cɛ an ka cɛ sɔn dɔrɔn a bɛ se faragalɛ ma an bɛna pigɛri. An bɛna taa pigɛri dɔ san. Komi n yɛrɛ n ye cɔlɔ kelen sɔrɔ ka ban. N ka sɔli ninnu banna ka ban quoi. Bi y'a tile fɔlɔ ye. F'a ka ye bi de. Ee ne ninnu ye nin ka wuli ka ne sigilen to yan fɛ k'olu bɛ taga fɛn ci dɔ la ka na mɛ a ko kɔni mana kɛ cogo min a tɛ fɔ ne kɔ. Bosokɛ e nana don mun de la yan de? Ee fɛn fara jo la ne na mo. Fɛn fɔ ko t'o la e nana mun kɛ yan? T'i ka baara labɛn taa t'i ka baara la. Bosokɛ. Non ni biri yan ni biri yan ni biri yan. Kara i ko ten yan. Awɔ ni biri yan i seleke ninnu lajɛ k'i biri yan. Ayi kara ayi o tɛ se ka kɛ dɛ. A bɛ jɛgɛ minɛ a bɛ jɛgɛ d'e ma. Bosokɛ bɛ jɛgɛ minɛ a bɛ jɛgɛ d'e ma. A ti jɛgɛ di ne ma. Ayi o tɛ se ka kɛ a bɛ wuli ka bɔ yɛrɛ de. Bosokɛ e wuli ka bɔ i bɛ nin. Ayi. A to a ka ɲi. A to a ka wuli bɛ nin sa. Bosokɛ ka bi ale bɛ ji de dɔn. Maaw bɛ ji dɔn ani maaw bɛ kɛnɛkɔrɔ jala dɔn o tɛ se ka kɛ kelen ye. An ka baara sanu ale ka baara ye fɛn de jɛgɛminɛ de. Musaba e ko ten yan. Mɛ e yɛrɛ b'a dɔn. Bozoya ti ko in na dɛ. Bɛɛ n'i gɛrɛsɛ de don. A bɛ se ka kɛ n'ale y'a sɔrɔ sisan. An bɛ se ka kɛ tilayɔrɔ 3 ye. Bɛɛ b'i ta ta ka taa. Bon ni ko ten. A ka san ka taa. E yɛrɛ kɔni b'a. Ee kara sanuko in a bɛ diya koyi. Arajo yɛrɛ bɛ n bolo a kama yan nɔ. Bosokɛ. O ɲɛna koyi. O kɛlen kɛ bosokɛ o ɲɛna. Ne y'a du b'i bolo a kama n'o yɛrɛ de ka ɲi. Tuma dɔ la an bɛ to ka nisɔndiya. Komi kuma dɔ la ni sansi bɛ yen dɔrɔn mankan fana tɛ se ka kɛ dɛ bosokɛ. I b'a dɔn mun bɛ yan. A ka jateminɛ ɛri ta ka sɔn ninnu de ka d'an ye. Wala cɛ kara nɔ e b'a dɔn kojugu. Olu de bɛ damamani ninnu walawala. Walahi. I m'a ye. Jigi boy Tunkara ni saya mana lafiya ti na ne bɛ n ta ɲini damanda la suta dununiya ne kɔni bɛ jurada de la ɛ suta ne kɔni bɛ damanda de la n ka taa sa dama dingɛ kɔnɔ ne bɛ kɔrɔ dɔn ni sonyɛli ye ka di mama ma a ma n ka baba ye wa ne kanubaw a ma ne ka baba ye wa te tɛ ne ka baba ye baba dɛmɛli kama n bɛna bɔ damanda de la. Amanga mama ye wa ne kanubaw amane ka mama ye wa tete ne ka mama ye mama dɛmɛli kama n bɛna bɔ damanda de la ye n ko damanda ti mɔgɔ tiɲɛba mɔgɔ de b'a yɛrɛ tiɲɛ ala ne kanubaw y'aw kana jigin na ni ne ma wari ɲini bi mama dun bɛ hami ne dɛmɛbaw y'aw kana jigin na n ko ni ne ma sanu ɲini bi mama dun bɛ hami n bɛ damanda la ne bɛ dɔnkili da la ayi n tɛ maloya o la. Bɛ damanda la ne bɛ karasɛri baara la denkɛni kan ka dusukolo ti. Bɛ damanda la ne bɛ katakata boli la ayi n tɛ maloya o la. Bɛ damanda la ne bɛ damankolon baara la mama bɛ duwawu de kɛ ne bi. Dama bɛ mɔgɔ faga la yan bi wa don o don mama bɛ sulabɔ de la yan de. N ko dama ka ne faga ne ti jɔyɔrɔ la fo n ka n ka mama dan n kɔ la de. N ko dama ka ne faga ne ti jɔyɔrɔ la fo n ka n ka baba ɲɛji cɛ yan bi. Ɛ sabu ti mɔgɔ ta de. N y'a sɔrɔ. N y'a sɔrɔ. N y'a sɔrɔ. N y'a sɔrɔ. Non, n y'a sɔrɔ. N y'a sɔrɔ. Cɛ Musa b'a filɛ. A filɛ. Ee cɛ a filɛ. N tɛgɛ maga la. Sisan kɔni n ka cɛ ne ka Bamakɔ ka denni. Walahi kara sɔrɔ la. I ka Bamakɔ ka denni sɔrɔ la. Awɔ, a Ee sɔrɔ cɛ la nin ne ka tesɔngɔ Ne sɔrɔ. ka Bamakɔ ka denni sɔrɔ la. Ne ka Bamakɔ ka denni sɔrɔ la. Ni sɔrɔ le ka ban. Ni sɔrɔ le ka Non, ban. nin ne ka tesɔngɔ sɔrɔ dɛ. Ni sɔrɔ le ka ban kɔni ka cɛ nin y'a bannen ye. Misiki dɔ k'a la, misiki k'a la. Misiki k'a la, an ka dɔn de ka fɔlɔ. Ee cɛ Bamakɔ ka denni kɔni. A dɔ ta ka na misiki k'a la. Bamakɔ ka denni kɔni sɔrɔ la n ka cɛ n mana taa fini kɔni san kɛ n bila a la. Ah non, o y'a bannen de n ka N'o tɛ cɛ. boso ka misiki k'a la. Ah kara ne bɛ fa bi ka taa n'an ka sanu ye. Han ne bolo ko n bɛna n ka Bamakɔ ka denni sɔrɔ. Han e tɛ boli fila ka taa n'an ka sanu ye ne b'a ka du ci. Ka du ci ka jamana ci ka t'i nɔfɛ i bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'an bɛ t'i nɔfɛ. Bosokɛ n'an ka taa na yan. Ne fugaru ne yɛrɛ sen ne yɛrɛ sen bɛ ka n dimi e ma se k'a minɛ han. Kara bolo filɛ n'an ka sanu ye nin ye. Hun. Cɛ est ce que ninnu non n y'a cɛ n ye namara kɛ ninnu na quoi han non nin y'a ye Musa ba sen b'a dimi non n y'u kɛ yugoroba de ye quoi mais a ma ɲɛ quoi mais n bɛna taa nin wari in bɛɛ dun sisan kɛ n ka sɔrɔ ko ɲɛɲini ka bila fana quoi est ce que i y'a faamu voilà mais réaction dɔ bɛ yen nɔ u bɛ ka kuma dɔ fɔ ko Bamakɔ ka den dɔ nanen don n'i m'a jateminɛ dɔrɔn ka 2 millions bila compte la quoi u bɛ se k'o baara kɛ quoi k'o wari tɔ bɛɛ don a sɔrɔ la ka t'o bila an ka yɔrɔ la i m'a ye ee cɛ nin ye kabako ye ne yɛrɛ t'a dɔn ne ye ba ni dɛrɛsi in kunna cogo min na quoi non cɛ i ja in yɛrɛ dɔnko ka ca ci wɛrɛw bɛ ɲɛfɛ quoi n bɛ t'o ɲɛɲini. E fana ye fugari ye e ma se k'a minɛ. Ee cɛ ne talonna de koyi. Ne b'a dɔn e bɛ talo kɛ ne y'a fɔ ye n k'e ka baara ti kɛnɛma baara ye an filɛ an ka baara ye sanuna baara de ye e maa min bɛ ji de dɔn han bila yan an ka minɛn cɛ an ka taa. Bamakɔ denni sɔrɔli bɛna kɛ baara ye sisan han cɛ an ka taa cɛ an ka taa aa kara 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 aa kara kara baara ye koyi kara bolila n'an ka sɔrɔ ne ka Bamakɔ denni bɛ sɔrɔ cogo di han sanu sɔrɔla an bɛɛ kɔntara o b'o cogo kara taalen filɛ ni sanu ye cɛ bɛ an ka taa an ka taa kara kɔni n bɛ ko bɛɛ ta a ka bi n bɛ ko bɛɛ da kara kan han n bɛ ko bɛɛ ta a kan. Cɛ Musa b'an t'an pan. Tuma n ka cɛ e bɛ ka ne dara ɲini de min mɔ sisan k'an pan wa e t'a dɔn ne sen bɛ ka n dimi. O ma yɛrɛ boso ya. Ayi n ma ka boso yɛrɛ n kɛra fila de. An ka taa. Est ce que e bɛ ka ne dara ɲini dɔrɔn yɔrɔ han ne bɛ ka ne bɛ ka jateminɛ kɛ e bɛ ka ne dara ɲini n b'a dɔn Musa bɛ ka Musa bɛ ka dimi mun di ne na cɛ ye dimi mun di ne na walahi ne bɛ n ta a lajɛ n yɛrɛ ka Bamakɔ ka denni kɛ ne filɛ baara ye ne t'a dɔn n bɛna sɔrɔ. Ni ne kara sɔrɔ kɔni ne bɛ ko bɛɛ da kara kan han kara filɛ ka ne ka ko bɛɛ kɛ ko piripara ye nin ye. Ne bolo an taalen filɛ sanu mun ɲini ko bɛna kɛ fɛn wɛrɛ ye n'ale fɔra bolo ale taar'o ale taar'o an sɔrɔ dɔrɔn ale bolila ni sanu ye. Wala kara tɛ zon kɔrɔ e m'a ye digi in pan cogo min. Ayiwa tiɲɛ na a bolila fɛ dɛ ni ka d'a ye bi bɛɛ ye. Bolo cɛ i k'o kuma bolo tiɲɛ fɛ dɛ parce que kara yɛrɛ y'a pa kanari jan mun kun ne yɛrɛ kamana gan. Zon kɔrɔ de don. Aa an ka taa hali n'a kɛra zon kɔrɔ a tɛ tu yɛrɛ. Ne yɛrɛ bɛ taa formation dɔ daminɛ sisan o kɔni aa bosokɛ kara mana sɔrɔ o kɔni n ka cɛ mun bɛna k'a la a tɛ f'i yɛrɛ kɔ fiyewu i yɛrɛ bɛ yan o i y'a mɛn a tɛ f'i yɛrɛ kɔ fiyewu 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 a filɛ ne yɛrɛ ji yɛrɛ kun dalen don sanu yɛrɛ sɔrɔ fo ne bɛ n pan ee n ka Bamakɔ ka denni sɔrɔ o la n ka Bamakɔ ka denni sɔrɔ o la n ka Bamakɔ ka denni sɔrɔ o la n'ale yɛrɛ fana taara ala minɛ ka taa n'o sanu ye an b'o k'u ka cogo di aa ni zon don an bɛ taa an bɛ taa nɔfɛ o a tɛ to hali a tɛ to hali sa. Ni ne y'a sɔrɔ kɔni ne b'a biɲɛ bɔ. Aa. Awɔ. Aa lajɛ kɔni. Boseke bila sa k'e bila cogo di kara sanu in de bɔ i bɛ sanu in de bɔ boseke bila sa sanu in de bɔ boseke e kara ka ne bugɔ e kara ka ne bin duguma kara ka ne bin duguma ne t'i bin ni wulila fa ni wulila fa n'a ye ja han boseke taa Musaba nɔfɛ kana tugu n kɔ bilen dɛ ko sanu ko dɛ. Ii a bɛna n fa cɛ Musaba ne tɛ n kara gɛn bilen ne bɛ taa n ka jɛgɛminɛ na. Est-ce que fa tɛ boseke la? I n'a cɛ ko boseke bɛ n'i jɔ ne ma k'a bɛ ne bugɔ ko sanuko. Non, hali Musaba tɛ se ne ka ko kɔrɔ kuma t'ale ma. A ka aa kara kara ne bɛ taa n ka sanu ɲini boseke yɛrɛ tununna ne b'a dɔn jɛgɛ nɛgɛ de b'o la nka ne bɛ taa n ka sanu ɲini ale ka ko ye jɛgɛ ko ye. Ee Musaba. Payi kara. Aa sa kara cɛw ɲɔgɔn ye sanu in da i b'a bɔ. Aa Musaba aa cɛw ye ɲɔgɔn ye sisan. Aa kara sanu ko kɔni i tɛ sanu bɔ. Ee kana tugu n kɔ dɛ bɔ nɔfɛ. Ayi ne mago bɛ Parce que i ka ko nege tɛ. Ayi ne mago bɛ ka sanu bɔ. N'i ka ko nege tɛ n na. Sanu de bɔ. Non Musaba bɔ n kɔ. Sanu de bɔ an mago bɛ Bɔ nɔgɔ bɛ nin. sanu kɔni i bɛ sanu de bɔ. Cɛ ne ka jate a t'e ka san sa. Ko t'o la hali jɛra ka sanu bɔ i bɛ boli n'a ye. Musaba bɔ n kɔ o dɔrɔn de ka di. Ne mago bɛ sanu de la. Bɔ n kɔ. I bɛ mɔgɔw ka sanu an ka sanu bɔ bɛn kara jɔ bɛn kara k'i se f'i o kara ka ne ta. Munna Musaba ne t'e ta. Kara ne tɛ kara sisan kɔni e ye ko de sɔrɔ kara ne t'i bila yɛrɛ sanu kɔni i bɛ sanu de bɔ wuli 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 k'i ɲɛsin ma kara ka ne bɔ ne disi la. I sugu bɔra ne nɔfɛ min tɛ k'i fa. Kara ka ne bugɔ. I bugɔ. Ka ne bugɔ. I bugɔ. Kara i bugɔ. Kara jɔ bɛ jɔ jɔ. Aa kara kara e b'a dɔn ne sen bɛ ka ɲimi. Aa kara ne tɛ to ne ka Bamakɔ denni n'a y'a ji da ka boli ni sanu ye. Aa kara i ye kojuguba de kɛ nin ye. Kara nka i hali donna wo kɔnɔ kara ne tɛ to yen kara. A b'a dɔn fɛn ne sen bɛ ka ɲimi. Ne kɔni ne b'i ɲɔwari de ne tɛ giri kɔ bilen dɛ ne b'i ɲɔwari ka taa tɛgɛ de k'i la o la n'o kɔni kɛra kɔni.